مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا فولي سانتري بنغادي جمو بلا جلي كان بالمو بلا جلي فو ni alaw talaka je ani so jalemba bi anga santri ba konnana anga imamba ni alaw talaka je ina fo chamamba le don chogomna antana a togofo ale yere bina yere togofo vraiment on content do bi ka se degré ma alaw tala de ba don ina fo an kundalembe anga seminary bam fane kan anga kramoke akibora soro katla kana kabina fulikandi santri bengari mogomo o kala hala fane ka ina fo anga furagali fane strafe ni alaw talaka je ayo image munu fane aba fe ka na fulikando dama ni alaw talaka je imam salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kori basila ambe ala tando anga ke jawra wa be trawle di ambe trawle okay imam ina na bona eto ani jamu aywa ne ala ka jonge ni Muhammad Traoré Allahu akbar ngamu ko chama bendo arafa de la rafal mami comme oye bara sababu bala togo dalina inshallah den togo re Muhammad Al Mustafa Traoré Allahu akbar ni Muhammad togo la fla nyogon fe bi ni ala sona amba don ni feni abina ke wasale bay usazi ere tamala kana bo awna centre bengal la vraiment on so jara kusebe inshallah le 13 no be lundi natama o kyanga be centre bengadi ka séminaire ma inshallah vraiment an yiye ka fo nana ki tama ki farkolo doni usay kana bona o jara wi inshallah usay komi an fana be yan ni centre bengadi mo ka furakali cugay ina fo aw yɛrɛ ye o nisɔndiya fanga bonyana aw kan cogo min na ni alaw tala ka jɛ bɔn anw tɛ karamɔgɔ ye mali kɔnɔ fɛn damadɔ de bɛ o de ɲagaminen don mɔgɔw ma sadi fura feere ani karamɔgɔya olu tɛ kelen ye donc an mɔgɔ caman bɛ yen an bɛ fura feere mais an b'an yɛrɛ kɛ karamɔgɔw fana ye donc o kɔlɔlɔ fanga ka bɔ an kan usazi an bɛ to ka nin bɔ banabagatɔ la an b'a mɛn aw karamɔgɔw da k'a fɔ ko filanikafoya man ɲi mais usazi est-ce que nin fɛn bɛɛ don filanikafoya kɔnɔna na ambe ala tanto jawra ka ala barkada inshallah isin nema chama ko ni ala fe ka ala ka sallallahu alaihi wasallam yani nganda do ni na folo kala se ambe sigi kuma la ko fe doni jawra mo munu nyebe ne la ni munu bena kuma kame u ba don nyina ala ni la jarabi ni bana do ye mbe se ka fo kabni ngara mo ye madele ka bana nyogon soro Allahu akbar kam bana ka seni hakela ka tla ka meni chuya la ndale tiɲɛ la ala y'o lajarabi se ma ɲina ala bɛ fo lahalaya bɛɛ lajɛlen kan siga foyi t'a la o furakɛliw sen fɛ dɔgɔtɔrɔ furaw farafin furaw minnu bɛ sariya kɔnɔna na an kɔni y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni min kunnafoni fɔra ne ɲɛna ni y'o ɲɛɲini ni y'a ye o ye sababa ye n bɛ taa o fɛ yen an tora o ɲɛɲini na fo Alahu subahanahu wa taala nana anw tulo don santiri bɛngadi an balimakɛ Jawara tɔgɔ la n y'a kuma mɛn an ka imamu mɔgɔ 3 olu bɛɛ lajɛlen santiri in ko fɔ ɲɛna karisa an bɛ santiri dɔ dɔn e k'i jija i ka taga Jawara waati y'a sɔrɔ ne bɛ tagama n kɔ birilen don a waati y'a sɔrɔ n filɛ jɔli min na nin tɛ se ka nin jɔli kɛ a waati y'a sɔrɔ ne ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ kamana gannen don karisa bɛ nin bana min na nin bɛna furakɛ cogo di an taara dɔgɔtɔrɔsow la ala ka jɔn ɲuman dɔ bɛ yen balima dɔ don a taara ni ye k'an ka bilan bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban mais fura kɔni dan ye tali ye kɔni hali bi ni taara ne ka so kɔnɔ fura min bɛ ne bolo bi a bɛ carton fa Allahu akbar comprimé la a tɛ tɛmɛ o kan ala ni to a ka masaya kɔnɔna na an ye yan kunnafoni mɛn waati min na an ka wele sera an balimakɛ Jawara ma inshallah min kɛra o de kan ka fɔ ne ka wele seri ma don min na Jawara don ni hakili b'a la e yɛrɛ de wulila ka taa ne nɔfɛ fo an ka du kɔnɔ fo n fa ka du kɔnɔ ka taa n ta ka na ni ye santiri la yan i seko ye furakɛli min ye ala ka diɲɛ kɔnɔna na kɔni o kɛ na o sasa n'o ka kan tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra k'an ka taa kunu yɔrɔ la kunu ta in de jara siɲɛ filanan n ko Jawara n ko kana na nɔfɛ de n ko n yɛrɛ bɛ na siga t'a la kɛra ten ala y'a kɛ n yɛrɛ nana o ni bi cɛ an bɛ taa ni ka segin la an bɛ na an bɛ taa ni ka segin la an bɛ na fo ka n'a kɛ an ye nin kunnafoni duman in mɛn k'a fɔ ko ba in de labɛnnen bɛ aw bolo min kan ka kɛ nin tile 2 in kɔnɔna na an ko nin se ka kɛ ten k'an sigilen to inshallah fa an fɛnɛ ka na vraiment santiri radio Nur FM na n'ala ka diɲɛ mɔgɔw bɛ n dɔn yen nɔ de bi ala barika la an ye yen de dayɛlɛ an yɛrɛ bɛ yen nɔ de Allahu akbar hali bi sɔgɔmada in na mɔgɔ minnu ye n ka dantigɛli kumaw lamɛn o ye santiri bɛngadi kuma mɛn a kɔnɔ o ye Jawara ka numéro mɛn a kɔnɔ n'olu y'an ye an b'a yir'u la k'a fɔ k'an filɛ o santiri
pharmacie yɛrɛ kɔnɔna de la sisan Allahu akbar fura minnu sigilen filɛ nin ye an ye an balimakɛ Jawara ka lahalaya fɔ Jawara n'i y'a ye an continue la ka na yan ka nali daminɛ ka na ko si filɛ an ma yan bila a baara fɔlɔ ye Ala kelebagaciya ye o ye tiɲɛ Ala ye kuma min fɔ ka sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ a ma musalaka don a la a ma tulonkɛ don a la o y'ale Ala kelen pe ye k'a bato fɛn kana fara a kan siga t'a la a terikɛ a n'a kanubaga Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kangari da o fana ye n ye kangari min da i ye n y'o kangari ɲɔgɔn da kira tɛmɛnenw ye minnu kɔnna e ɲɛ Muhammadu n'i ye fɛn fara ni Ala kan i kan'i ka bonya lajɛ ni Ala yɔrɔ i kanu min bɛ n yɔrɔ i kan'o lajɛ Muhammadu n ye darajaba min d'i ma ka bonya ni jɔyɔrɔba min d'i ma n b'a bɛɛ bin ka bɔ yen Allahu akbar wa i ye baara o baara kɛ n ye n bɛ jɛ a bɛɛ kɔ n mago t'a si la bilen wa o dɔrɔn tɛ dɛ n b'i fara mɔgɔ bɔnɛlenw kan n b'i pɛridi k'i bololankolon bɔ pewu ɔ nin fɔra Alakira ye mun kama sallallahu alaihi wasallam k'a kana fɛn fara Ala kan siga t'a la o fɛn fara Ala kan de ɲɔ ɲalen bɛ anw bolo bi an bɛ seli an bɛ fɛn fara Ala kan an bɛ ka sun don an bɛ ka fɛn fara Ala kan an bɛ ka taa magan an bɛ ka fɛn fara Ala kan an bɛ ka jaga bɔ an bɛ ka fɛn fara Ala kan Jawara nin minɛ minnu sigilen filɛ e bolo i bɛ silamɛ min ye bi ni nin fɛn ninnu dɔ tɛ a la farikolo la a ka duloki jukɔrɔ o ka dɔgɔn dɛ Allahu akbar nka an b'a f'u ye ko mɔgɔ ma dogo bɛ nka Ala ma dogo tɛ dɛ siga t'a la n'i ye nin don i la fini jukɔrɔla la mɔgɔw tɛ fini jukɔrɔla ye nka Ala ɲɛ bɛ fini jukɔrɔla la dɛ imam wa Jawara ni mɔgɔ sara ka nin to i la Alakira ka kumakan bɛ sallallahu yen min tɛ sɔsɔ wulibali don i bɛ taa jahanama kɔnɔ mais imam ko imam ne ma se k'i ka kuma faamu dɛ mais n ko ni sara ka nin to i la ah ninnu bɛɛ ye bandiyaw de ye ka mɔgɔw nɛgɛn ka mɔgɔw mago sa ka mɔgɔw tromper ni Ala tɔgɔ ye ko moriya ko kuranɛ ko sɛbɛn a bɛɛ ye nkalon imam mais Ala barika la Jawara ne nana yan nɔ i ye fɛn sɛbɛn ka di yan ma foyi d'i ma i ye min di yan o ye Ala ka yiri de yiri minnu an yɛrɛ fɛ an ka jamana in kɔnɔ yan an b'a yiri sunw dɔn an b'a yiri liliw dɔn an b'a yiri buluw dɔn an b'a yiri faraw dɔn dɔw tobira k'o ji bɔ dɔw o susura k'o mugu bɔ Allahu akbar n'o tɛ i ma dɔ wɛrɛ di ne ma o siga foyi t'o la n m'a fɔ bi ko alhamdulilayi yan a bɛ ten Ala y'o de d'an ma k'an ka furakɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam ko Ala ma bana foyi jigi fo ka taa sɔrɔ Ala y'a fura jigi k'a y'aw yɛrɛ furakɛ nka aw kana aw yɛrɛ furakɛ ni haramu ye dɛ aw kana aw yɛrɛ furakɛ ka furakɛli kɛ ni nin ye haramu de ye ko nin bɛ kɛnɛya di mɔgɔ ma a b'i bana de siga t'a la k'a bɛ garisɛgɛ di mɔgɔ ma a b'i garisɛgɛ goya de a b'i kunna goya de a b'i yɔrɔ majanya ka bɔ Ala ka hinɛ de la wallahi siga foyi t'a la donc nin fɛn ninnu ni silamɛ min ni nin bɛ min bolo min ɲɛ b'an na ja la ni nin b'i la a b'i tugukan de la o a b'i kan de la o a sitire b'i cɛkisɛ de la o a bɛ an balakaw kun ka i kun digi k'a don turu la k'a meleke o jukɔrɔ o a bɔ i yɛrɛ la kana sa k'a to i la n'i sara k'a to i la i t'a yɔrɔ min bɛ la o jahanama ye dɛ mais usa e ko sɛbɛn mais nin tɛ sɛbɛn o min kurulen filɛ nin ye nin kurulen bɛ mun kan o kɔni mais n kɔni tun bɛ n b'an ka kɔdimi de furakɛ fɛn o fura ni fura de b'a kɔnɔ k'a bɛ kɔdimi furakɛ a bɛ kɔdimi furakɛ ka sɔrɔ a ma kɛ nin ye tan Allahu donc kɔlɔlɔ bɛ sɔrɔ nin fana la kɔlɔlɔ b'a la ninnu tɛ furakɛli ye o Ala k'an latigɛ ninnu ye filani kafoyaw de ye silamɛ kan k'i yɛrɛ yɔrɔ majanya ka bɔ nin na mais usa an bɛ fɛn ninnu fana don an ka denmisɛnninw fana tigɛ la k'a fɔ ko dajugula kariw fana dajugula kari yiriw bɛ yen Jawara aw yɛrɛ b'o dɔn Ala y'o dɔnniya kalifa aw la kirisiw bɛ yen nɔ Ala y'o adamaden an karamɔgɔ kuranɛ suran surumani 2 bɛ yen kuranɛ labannen don n'olu de ye kul a'udhu birabbil falaki kul a'udhu birabbin nas Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ kɛ nin jiginnɛ o kan don o don sufɛ n'a bɛna sunɔgɔ sufɛ a b'a tɛgɛ ja k'a kala tɛgɛ kɔnɔ siɲɛ 3 k'a farikolo bɛɛ mun n'a ye an ko ɲɛjugu an ko dajugu an ko mɔgɔjugu an ko subaga an ko ɲagan ka nin tu i kelen ka nin kalan k'i farikolo susan n'a ye wallahi fa t'a la k'a ka ma gɛrɛ i la Allahu akbar Ala bɛ k'e kɔlɔsi Ala ka danfɛn wɛrɛ bɛ se ka na dankari e la non o tɛ se ka kɛ wa n'i ye nin kalan i donna Ala ka kɔlɔsili de kɔnɔ Ala ka kisi kɔnɔ Ala ka tanga kɔnɔ i bɛ Ala ka protection kɔnɔ foyi t'i sɔrɔ donc an k'an yɛrɛ sɛmɛ Ala la ni Ala sɔnna ma inshallah tangalanw bɛ yen nɔ kuranɛ kɔnɔ o kalan siga t'a la an karamɔgɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam ka kirisiw caman bɛ yen a kalan nka a sɛbɛn k'a fɛn an m'o ye dɛ an m'a ye ko kira yɛrɛ tun tɛ se ka sɛbɛnni yɛrɛ kɛ yɛrɛ Allahu akbar a kun tɛ se nin min sɛbɛnnen fil'i bolo nin ye tan ni Alakira sallallahu alaihi wasallam ma deli ka bigi ta k'a da fɛn kan ka sɛbɛnni kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ hali siɲɛ kelen mais usa n ko an bɛ Ala to fɛnw fara hali n'i tun y'a sɛbɛn k'a da ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ a t'a yelen dɔn a t'a dɔn awɔ o bɛ mun sɛbɛn ka di mɔgɔ ma k'i k'o tu k'o don i la nka a ye fɛnw fɔ an ye kuranɛ kelen min filɛ nin ye ni yɔrɔ dɔw b'i dimi bana dɔw b'i la i bɛ kuranɛ in kalan ji la k'a min
abeban ka ji kɛ minɛn kɔnɔ k'a kalala k'a min Allahu akbar sariya ma ban o ma o sigatala k'a kalala k'a kɛ k'i farikolo ko sariya ma ban o ma mais k'a sɛbɛn kuma wɛrɛ b'o la dɛ kuma bɛ fɛn min na kira ka kuma don da ama yaribuka ila ma la yaribuka kuma ni siga bɛ fɛn min na o to yen min jɛlen don pas o minɛ i ka baara kɛ n'o ye dɔnnikɛla min b'a kɛ o min t'a kɛ o mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kira ma deli ka sɛbɛnni kɛ ka di mɔgɔ ma sahaba si tɛ yen nɔ minnu ye nin ɲɔgɔnna sɛbɛn ka di mɔgɔ ma donc o to yen ni kira m'a kɛ kaban kira ye min kɛ o kalan kula uzu birabi nas kula uzu birabil falaki o kalan i tɛgɛ kɔnɔ tangalan wɛrɛw bɛ yen nɔ n'aw sera karamɔgɔw ma u b'o fɔ aw ɲɛna ni warijɛ ninnu k'u don i bolo la ni saraka ye namu nɔrɔw k'u don i bolo la ni saraka ye nɛgɛfinw k'u don i la ni saraka ye ka sanu k'a la musirikuya don haramun don kira y'a ye dɔ bolo la salama ko n'i sara ka nin to i la k'i bila jahanama kɔnɔ k'i tɛ kisi abada usayi ninnu kira y'a ye dɔ bolo la ko n'i ma nin bɔ i la n'i sara k'i to i tɛ kisi abada mais usayi n ko muso a fɔra ko muso kɛ masiri don mais ni muso ka masiri don o y'a ye n yɛrɛ ye masiri kanu n bɛna don n'a ka n ɲɛ n cɛ ɲɛ kɔrɔ mais mɔgɔ dɔ de k'a fɔ ko nin don nin bɛ nin k'i la nin don nin bɛ nin d'i ma nin don i bɛ wari sɔrɔ nin don i bɛ koja mɔgɔw ye a ma bɔ masiriya la i y'a don kun wɛrɛ de la o tɛ masiri ye o voilà a bɔra masiriya la pewu i yɛrɛ y'a ye se b'i ye silamɛya y'a daga muso ka warijɛ don silamɛya y'a daga muso ka sanu don k'i labɛn n'a ye wa cɛ silamɛya y'a daga ko cɛ ka bolonanɛgɛ don a bolo la nka o ye bolokɔni de ye ni ɲɔgɔnnaw bolokɔninanɛgɛ tun bɛ ala kira bolo la donc mais usayi cɛ tɛ se ka bolokɔni nka bolo yan yɔrɔ an ka dɔnnikɛlaba dɔw tɛmɛna hali monturu u ma jɛn n'a donni ye sariya la monturu min filɛ an bolo la n'an b'a don ka heure laja la an y'an faw n'an ka karamɔgɔbaw ye jamana in kɔnɔ monturu tun b'u bolo u b'a bila poche de kɔnɔ n'u mago bɛ heure la u b'a labɔ k'a lajɛ mais u t'a don u bolo la walasa u kana bi bolonanɛgɛ ko u kana bi o lajarabi kɔnɔna na donc silamɛw ka nin ye ka nin to yen pewu ala ye yiriw d'an ma min ala barika la ni ala ye kɛnɛya latigɛ ala b'a sababu de d'i ma n'i y'o yiriw ta ala bɛ kɛnɛya d'i ma ala ma fɔ ko mɔgɔ kana pikiri k'i la a ma fɔ k'i kana na sirɔmu k'i la a ma fɔ k'i kana na comprimé ta a ma fɔ k'i kana na yiri ninnu tobi ka i mi a la k'i wusu a la o ma fɔ olu kɛ olu dagalen don nka ko ka ko dɔ de ɲɛɲini ka ko dɔ de mɔgɔ min b'a ɲɛɲini o t'a yɛrɛ kungo dɔn sanko k'e kungo walasa kuma kana janya vraiment nisɔndiyalen de nana yan n wasalen de nana yan baara minnu ni n yɛrɛ ye nɔ min ye alhamdulilahi rabbil alamin o ye n fari foni kosɛbɛ ni ala kɔni sɔnna ma suma ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn bolo fo don min ka di ala ye ni ala sɔnna ma inshallah ala ye lajarabi min dan kan ni nana yan n'o de kɛra sababu ɲuman ye k'a bɔ n kan n mana ɲɔgɔn ye mɔgɔ mɔgɔ min na n'ala sɔnna n'o bɛ s'i ma yan i n'a fɔ i b'an ka karamɔgɔbaw caman dɔn minnu bɛ na nin santiri kɔnɔ a bɛɛ ala kelenbaganciya karamɔgɔw de ye siga foyi t'o la ala kelenbaganciya karamɔgɔw n bɛ segin a kan ala kelenbaganciya karamɔgɔw i bɛ u furakɛ yan nɔ i delila ka bagan ya dɔ cɛ la ayi ma dege ko ye i delila k'a ye dɔ tugula yan nɔ ayi ma dege ko ye i delila k'a ye dɔ kana ayi ma dege ko ye musirikuya don musirikuya don suma musirikuya don Allahu akbar n b'aw fo k'aw barikada ala ka barika don santiri la ala ka barika don a baarakɛlaw la baara o baara lajarabiw b'a kɔnɔ lajarabi minnu bɛ na gɛlɛmanw ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala k'u falen k'u kɛ hɛrɛ ye ala k'an dɛmɛ ala ka sanayɛlɛn d'an ma ala ka kɔrɔta d'an ma ala ka santiri in kɛ sababu ɲuman ye banabagatɔw caman ma ka se k'u ka bana wuli ka bɔ la ala ka hɛrɛ k'an ye allahumma rabbi salli ala rasulillah ne badenw mashallah an b'an ka imamu fo ala kɛ barika don a si la a ye duwawu min k'an ye ala kɛ duwawu minɛ ye wa an b'a dɔn fana ni ala sɔnna ala bɛna duwawu minɛ ye mais imamu est ce que i bɛna ye an yɛrɛ ka séminaire yɛrɛ kɛnɛ kan fɔlɔ wa ni ala ma a ka jɔnya jɔna ni ala sɔnna n jigi b'a kan a tɛ daminɛ ka ban ni ma ye Allahu akbar ni ala sɔnna a ma ni ala sɔnna inshallah an b'an to kɛnɛ nin kan an nisɔndiyalen b'an ka karamɔgɔkɛ nalen a ye kuma min san an ka yiri gɛrɛgɛrɛw bɛ yen basi foyi t'u la wa an b'an to nin fɛnɛ kɛnɛ kan ka yiri barikamaba dɔ bɛ ko fɔ an balima bɛɛ i jilaja i k'a kɛ i n'a fɔ an bɛ wagati min kɔnɔna na sisan muraw bɛ ka mɔgɔw minɛ sɔgɔsɔgɔ bɛ ka mɔgɔw minɛ olu muraw kan ka furakɛ cogo di a y'a lamɛn dɔrɔn a k'aw hakili sigi aw k'a lamɛn mura minnu b'an minɛ sisan an ka ɲɛmaku kɛnɛ kelen kelen i jilaja dɔrɔn i ka taa ta i ka wɔrɔn i ka tigɛ tigɛ ka layi den kelen tigɛ tigɛ ka fara kan ni petit kola sɔrɔ n'i m'o sɔrɔ hali ɲɛmaku kɛnɛ dɔrɔn ni ala sɔnna a bɛ mura ni tigɛ ka bɔ yen pewu ni mansa nin ka jɛn o ye mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni ala tala kɛlen don ka minnu fana lajarabi nin wagati fana kɔnɔna na ni sumaya kɛlen don ka minnu sɛgɛn i tɛ se ka dumuni kɛ yiri kelen pe a kɛra den fitinin o a kɛra denyɛrɛnin o a tɛ se ka dumuni yɛrɛ fana kɛ ka kɔnɔbara fa o ye zabanbulu ye ka zabanbulu tobi imamu k'i kɔnɔ fa la imamu nin b'an ka dumuni ko. Jawara n bɛ kalo fila bɔ bi n ye kafe bila pewu n tɛ libitɔn min n tɛ kafe min n bɛ zabanbulu dɔrɔn de kan
Allahu akbar. Mbodo yi fɛ yan nɔ ani bi n fari bɛ cogo min na i yɛrɛ wasara o sere. Imam fo ka kɔɲɔmuso ɲini ko doni kɔnɔ k'o d'i ma. A duwawu kɛ Ala k'o nɔgɔya. Donc an b'an balima bɛɛ fo Sandiri Bɛnkari don an ka téléphone numéro 75 06 17 06 bɛɛ lajɛlen kɛ duwawu k'an ka karamɔgɔkɛ ye. Wassalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Tarawele. مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى